ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ, aw minnu b'a yira an na sanga ni wagati ka fɔ jɛmukan in ka di aw ye. An b'aw fo dantɛ foli mun na. Komi laada don an bolo, seli wagati ninnu mana se ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi ka mɔgɔbaw ka weleweledakanw ta k'o kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen walasa o bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ siran accident caya mun ye seli wagati ninnu na ka se ka caman bɔ o la. Ka d'a kan seli wagati ninnu na mɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ, denmisɛnninw bɛ caya gitɔrɔn kan, donc a bɛ na ni accident caman ye. Jateminɛw ye minnu yira. O de la an bɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi ka maaw ka weleweledakanw ta ka se k'o kɛ bilasiralikan ye walasa a wagati ninnu accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An ye mun sɔrɔ aw ɲɛmaada olu fɛ. San o san nin waati in kɔnɔna la seliɲɛkɔrɔlaw la a ka kan an bɛ yɛlɛma min don baara la a ka dan an balimaw tulo kan. Sabula nin bɛɛ bɛnnen don ko min na o ye ka an balimaw ka taa ka segin nɔgɔya. An y'a ye k'a fɔ ɲina gɛlɛya dɔw bɛ circulation na o ye yɔrɔ yɛrɛ n'a kɛcogoya ye ka tali kɛ baarako la, baara dɔw bɛ sirabaw sanfɛ ani k'a fɔ banako min fana bɛ yen nɔ n'o fana nana don a la, donc a ka kan yɛlɛma kura minnu b'a la olu ka ɲɛfɔ. Donc an ka jateminɛw ye min yira lakanabaa 320 lakanabaa 320 an bɛna o tila sira belebeleba 85 ni ɲɔgɔn cɛ. Sira belebeleba 85 an bɛna lakanabaa 320 an bɛna o de tila o ni ɲɔgɔn cɛ. Baara bɛ boloda tile 2 yanni seli cɛ, seli don yɛrɛ b'a la ani seli mana tɛmɛ tile 2. O b'a yira ka kɛ baara bolodalen don tile 5 jate la walasa an balimaw ka taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An y'a ye k'a fɔ minnu bɛ kɛ munumunu salo ye, munumunu salo o bɛ kɛ an b'a fɔ ma ko équipe motorisée minnu bɛ yaala ka patrouille kɛ, maa minnu bɛ siraban ka sariya sɔsɔ ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na walasa gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen cogo min na, taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya. An y'a ye olu bɛ bila jɛkulu 8 ɲɔgɔn na, jɛkulu 8 an bɛ jɛkulu 4 bila ba numan fɛ ka jɛkulu 4 fana bila ba kinin fɛ. Jɛkulu 2 olu b'u ɲɛsin k'a daminɛ Medinakura n'an b'a fɔ Grand Hôtel yɔrɔ ka taa fo Jelibugu la fo Titibugu la. Jɛkulu 2 bɛ munumunu olu la. Jɛkulu 2 wɛrɛ bɛ munumunu ka taa Amdalayi Maliba yɔrɔ la ka taa fo Lafiyabugu. O yɔrɔ in na jɛkulu 2 bɛ taa yen. Jɛkulu 2 fana b'a daminɛ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Nation Monument de l'Indépendance ka tɛmɛ Sɛbɛnnikɔrɔ fɛ jɛkulu 2 bɛ taa yen. Ba kɔfɛla fana na an bɛ jɛkulu 2 bila yen. Donc n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn jɛkulu 8 de ma. Donc olu bɛ munumunu salo kɛ walasa taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na adamadenw bolo. An y'a ye k'a fɔ seli fana n'i ko seli i b'a fɔ ko kafo yɔrɔ parce que maaw bɛ kafo yɔrɔ caman na. An b'a fɛ ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔw fɔ. Dumuniw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ Amandine, i n'a fɔ Jardin du Cinquantenaire olu fana jama bɛ kɛ yen kosɛbɛ. Yɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ko Ibiza o yɔrɔ o siraba bolo ninnu kan jama bɛ caya yen yɔrɔ la. Jama bɛ kafo yɔrɔ yɔrɔ an y'a kanu ka maaw bila a yɔrɔ la. A bɛ tali kɛ maa 2 kana fo maa 4 na a bɛ dépend yɔrɔ cogoya yɛrɛ la. Donc an y'olu fana baaraw fana boloda walasa sennamaa minnu bɛ tɛmɛ a yɔrɔ la olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka tɛmɛ ani an balima minnu bɛ yen ni bolifɛn jɔcogo juguya dɔw b'olu kɛ k'olu fana bali a ka kɛ bolifɛnw ka jɔ cogo la min b'a to a tɛ maaw tɔɔrɔ. Yɔrɔ n'an ye jamako fɔ yɔrɔ min jama ka bon kosɛbɛ o ye Lina Park ni Parc National de. Denmisɛnninw bɛ taa yen nɔ. An bɛ min fɔ polisiw fana bɛ na caya o yɔrɔ la. Haka jan an bɛ mototigiw fana bila yen nɔ walasa maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bolifɛn jɔcogo jugu la ka masurunya walima ka janya la dɔɔni n'a bɛ kɛ degun ye o bolifɛnw bɛ taa ka segin kɛ ka maaw hakili lajigin u ka bolifɛnw jɔ ka ɲa walasa denmisɛnninw bɛ na ka dabɔ ɲɛnajɛ min kama u bɛ se ka n'u ka ɲɛnajɛw kɛ cogo min na ka taa. Donc an bɛ maaw ladɔnniya ka denmansaw ladɔnniya bɛɛ k'i hakili to i den na. N'a ma ɲa selimafo ye wajibi de an ka tabiya dɔ de don a ka kan fana an ka maa ɲɛnabɔlen dɔ bila u ɲɛma walasa u bɛ se ka taa n'u ye seli la selimafo yɔrɔw la u bɛ se k'u ka foli n'u ka ɲɛnajɛw kɛ cogo min na ka segin. Hali ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la ni denmisɛnnin ninnu donna an ka hakili to la jama de bɛ na bonya kosɛbɛ. An ka hakili to jama bonya o bonya maa ka sɔrɔ u kɛrɛfɛ mun bɛ denmisɛnnin ninnu fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen u kana cɛrin ka bɔ ɲɔgɔn na sabula n'u carina ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw tɛna se ka dɔw ye u bɛ tunu ɲɔgɔn na jama ka bon bolifɛn fanga ka bon n'o kɛra a bɛna kɛ tiɲɛni fana ye wa nafa t'o la.
seli fana mana kɛ cogo cogo an bɛna kafo ka gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na donc an ka hakili to banako in na k'a fɔ banako in bɛ yen an b'an ka seli kɛ a n'a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ donc an ka hakili to fana banako la an ka se k'an yɛrɛ lakana cogo min na min ye ka an nundaw datugu k'an daw datugu an ka hakili to la n'a bɛ min bolo i bɛ se k'a don i yɛrɛ la ka taa seliyɔrɔ la k'i ka seli kɛ hɛrɛ ni baden na i ka hakili to la waati o waati n'i bɛ don jama la i k'a don i yɛrɛ la k'i yɛrɛ lakana i bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana lakana donc ni ladilikan damadɔw bɛ yen an kun y'a kanu ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna walasa seli a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na. Anazari ka baara ye sira lakana ye ɲininkali nin na ne bɛ fɔlɔ ka balimaw fo ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo sunkalo min bɛ sen na ala ka a timɛ cogo jira an bɛɛ kɛnɛ na banajugu min bɛ sen na ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi a banajugu ma ɲininkali ye kun ye selidon fɛn baara bolodalen ninnu bɛ an bolo ɲininkali kun y'o de an b'a dɔn selidonyaw fɛ mɔgɔw bɛ caya sira kan bɛɛ de bɛ bɔ sira kan parce que mɔgɔw bɛ t'u balimaw fo parce que selidon ye fɛti de fɛti min don pour que mɔgɔw ka balimaya fɛti don sinjiya fɛti don donc o kɔnɔna na mɔgɔw bɛ bɔ ka taa ɲɔgɔn fo o kɔnɔna na denmisɛnninw caman bɛ bɔ parce que n'a fɔra fɛti tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔrɔn ta ye denmisɛnninw fana t'a dɔn donc an ka wele min bɛ ka taa usagers de la route ma mɔgɔ minnu bɛ sira kan ka bɛɛ k'i hakili to ɲɔgɔn na pour que sira seli donya a ka kɛ fɛti ye a kana kɛ kasara ye sira sariya ye fɛn minnu ye mɔgɔw k'u matarafa an ka hakili to denmisɛnnin minnu bɛ kɛ sira kan k'u bɛ taa selimafɛnw la donc tuma dɔ tɛ sira tɛmɛcogo dɔn n'an bɛ mobili kɔnɔ n'an bɛ motow la n'an y'u ye an ka hakili to u la an ka an sen sumaya sira la pour que o fana bɛ se ka sira sɔrɔ ka sira tigɛ ka sɔrɔ kasara mun sɔrɔ donc an bɛ fɛ fɛti ka kɛ vraiment a ka kɛ bɛɛ ka fɛti ye mais a ka kɛ ka kun cɛ hɛrɛ ni baden na donc ne ka wele mun bɛ ka taa maliyɛnw fan fɛ o y'o ye donc n bɛ occasion ni saisi ka n ka sanbɛ lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka n ka sanbɛ lase n baw ni faw n kɔrɔw ni dɔgɔw ani n denw ala ka san wɛrɛ jira an kɛnɛ na ala ka san hɛrɛ caya banajugu min bɛ sen na ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a banajugu ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka gɛlɛya bɛɛ nɔgɔya ka ɲini ala fɛ halisa ka ɲini balimaw fɛ gouvernement ye mesure barrière minnu fɔ n'a fɔra k'a fɔ ko an kana an gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka masque don an kana an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka o mesure ninnu respecter k'an tɛgɛ ko ni safunɛ siɲɛ caman tile kɔnɔ o de bɛ se k'a to n'an bɛ bana jɔ. donc an kɔni bɛ ladilikan mun di malidenw ma a kɛra minnu b'u sen na o minnu bɛ bolimafɛn sen fila la o ou bien minnu bɛ mobiliw yɛrɛ la k'a fɔ ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la parce que seli ninnu na denmisɛnnin buruburu caman bɛ bɔ u bɛ kɛ carrefour la u bɛ kɛ sirakun na u bɛ taa o ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la donc o la u ka teli denmisɛnnin galabu ka kɛnɛ donc a ka teli sira kan a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la an b'a ɲini bolimafɛntigiw fɛ surtout jakartatigiw surtout mototigiw moto taxitigiw ani mobilitigiw ninnu u k'u janto denmisɛnninw na u k'u janto denmisɛnnin minnu bɛ bɔ ka taa selimajala la an b'a ɲini fana mototigiw fɛ u ka boli kɛ dɔɔni-dɔɔni u ka boli kɛ dɔɔni-dɔɔni sotaramantigi minnu bɛ mɔgɔ ta tuguni souvent seli kɔnɔna mɔgɔw bɛ don ka yɔrɔ fa kosɛbɛ u ka hakili to bana min bɛ sen na nin n'o ye coronavirus ko in ye a ɲininen don bɛɛ fɛ i ka masque ɲini k'i yɛrɛ tanga yɛrɛ tanganan don i ka don i nun na n'i bɛ bɔ i ka so kɔnɔ dɔrɔn i ka don i nun na n'i bɛna don bolimafɛn kɔnɔ a kɛra taxi o a kɛra sotarama ye o a kɛra kari o ni jama ka ca yɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔna parce que k'a bɛ sɔrɔ fiɲɛ fɛ a bɛ sɔrɔ daji fɛ donc n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na ka n'a tɛ mɛtiri kelen farancɛ ɲɔgɔnna bɔ donc a risque ka bon an kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ bɔ ka taa jamayɔrɔ la i ka masque don i nun na a bɛ i tanga ka ɲini tuguni k'a fɔ denmansaw fɛ u ka hakili to u denw na seli don o ye tiɲɛ nka seli dugusajɛ bɛ se ka kɛ kasara ye dɛ seli don yɛrɛ bɛ se ka kɛ kasara ye an b'a ɲini bangebaaw fɛ an b'a ɲini kɔrɔw fɛ kɔrɔkɛ ni kɔrɔmusow fɛ
ani ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ yen nɔ ne de bɛ bolifɛn kɔnɔ ne de bɛ moto kan i ka tile to denmisɛnninw na voilà an yɛrɛ k'an janto yɛrɛ la kɔlɔsicogo ka ɲi i kɛra moto kan i kɛra mobili kɔnɔ i kɛra sotarama ou bien mɔgɔ wɛrɛ tu kɔnɔna n'an taara dɔɔni an bɛ bɔ an ka so ɲuman na ka se an seyɔrɔ la ka segin ka taa so hɛrɛ ni baden na o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye inchallah. Bon, an bɛ a silamɛ cɛ n'a muso fo Ala ye sunkalo di silamɛ minnu ma ko an ka bato kɛ k'a bɛ baraji d'an ma k'an jurumu yafa an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ minnu sera ka bato in kɛ Ala k'u sɔn a baraji la bana ni fɔn ye minnu dɛsɛla an b'a la deli Ala ka nɔgɔya k'u ye anw minnu ye ɲinɛ sunkalo in su an bɛ Ala deli Ala ka sunkalo nata an faraw su mɔgɔw kan a bɛna minnu jurumu yafa k'u don a ka alijinɛ na Ala k'an faraw mɔgɔw kan bon n bɛ alisilamɛ bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo ka farafinna bɛɛ fo ka diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ fo a ye kuma min fɔ tiɲɛ don ko don min kan ka fɔ ko don mɔgɔw hakili kan ka jigin min na n'i y'a mɛn seli ye ɲɛnajɛ de fɛti nisɔndiya jumɛn de don anw sunbagaw minnu alisilamɛ minnu sunna u bɛ taga ka t'u ka sun baraji minɛ seli y'o de ye bon adamaden Ala ye fɛn min dabɔ jurumu yafa kama n'o ye sunkalo ye o seli ye ka taa an ka hakɛ minɛ yanni ka t'i ka hakɛ minɛ n'i taara accident kɛ ka t'i yɛrɛ faga i y'a dɔn i t'i hakɛ sɔrɔ i farala yɛrɛ faga su kan je pense que denmisɛnnin namɔgɔw kangari bɛ da olu de kosɛbɛ n'i y'a mɛn diɲɛ ka di i yɛrɛ de b'a kɔnɔ jago jabɛ diɲɛna i yɛrɛ b'a kɔnɔ ne bolo n'Ala ye bolimafɛn d'i ma i ka boli ni hakili ye i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn min a b'i mago dilan komi a bɛ se ka magosa lase ma Ala k'an kisi a magosa ma vraiment mɔgɔ circulation bɛ cogo min na bi adamadenw k'u hakili sigi k'a dɔn boli bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ galabu kɛnɛya ye tiɲɛ nka boli tɛ foyi sɔrɔ n'Ala ma min di garisɛgɛ la i ka taga i hakili ma i ka si hakili ma i somɔgɔw k'i nafa dun i yɛrɛ k'i yɛrɛ nafa dun ni m'o kɛ i bɛna t'i yɛrɛ don kasara la kasara min man ɲi an bɛ Ala deli Ala ka bɛɛ kisi kasara ma Ala ka hakili ɲuman di jamana faamaw ma pour que u ka se ka circulation kɛcogoya ɲuman fɔ jamanadenw ye a kɛra sira o sira k'i ye bolimafɛn sɔrɔ o sira fɛ i ka boli nɔgɔya la o ka ɲi e ma a ka ɲi i ka bolimafɛn ma a ka ɲi i si ma an bɛ Ala deli Ala ka seli don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la Ala ka k'an jurumu yafabaga ye aw yɛrɛ ka teleso an b'o fɔ a ka cɛsiri la parce que nin wagati in na ka sunkalo la mɔgɔw bɛ bi ko tile ka farin ni ka farin aw ka wuli tile kɔrɔ ka tila ka wuli k'a bɛ mɔgɔw sensibiliser bi ka bolimafɛnw boli ni hakili ye pour que ka se ka u yɛrɛ kisi kasara ma je pense que aw foli da yɛrɛ tɛ maliyɛnw bolo a sara bɛ Ala de bolo Ala k'aw sara. Banabaatɔ bɛ minnu bolo Ala ka olu banaw kɛnɛya minnu fana tanyana an bɛ dugawu kɛ Ala ka yafa k'u ma u y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ fana an ka fasoba in Mali Ala k'a kisi a ma dogo mɔgɔ la k'a fɔ an ka jamana gɛlɛya de b'a kan o kɛra basigibaliya ye o kɛra bana kura min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Covid donc an bɛ dugawu kɛ vraiment Ala ka olu bɛɛ nɔgɔya jamana ta fanga fana Ala ka o di jamana kalifalen bɛ mɔgɔ minnu ma donc i ka ɲininkali komi an yɛrɛ ye assurance baarakɛlaw ye donc vraiment an hamina ko de ayiwa seli min natɔla don Ala ka kun cɛ ko ɲuman d'an ma Ala ka to accident min ni jatew b'a yira k'a fɔ u ka ca seli wagatiw la Ala ka u basi donc jate kelen ninnu fana y'a yira k'a fɔ ayiwa ni sirabaka sariya ninnu matarafa a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini an b'o sɔrɔ donc an bɛ ladilikan ka welewelekan bila ka se ayiwa bolifɛntigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobilitigi ninnu donc k'a f'u ɲɛna k'a fɔ seli ye wagati ye an ka laada la jamakulu de bɛ bɔ n'an y'a jateminɛ fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw a caman yɛrɛ tɛ foyi kalama san 3 san 4 san 5 u tɛ
u tɛ kɔlɔlɔ dɔn donc an b'a ɲini bolifɛntigiw fɛ mobilitigiw fɛ fɛn min ye vitesse ye u k'a nɛmɛ n y'a dɔn an ka sariya la a bɛ fɔ ko n'i bɛ duguba kɔnɔ i man ka tɛmɛ kilo 50 kan heure kelen kɔnɔ donc ne bolo ni olu matarafara a ka ca ala fɛ n'i kan ka fɛrɛ minɛ sisan i bɛ se k'i ka mobili maîtriser mais n'a kɛra de k'a fɔ vitesse bɛ yen nɔ a ka gɛlɛn an b'o ladilikan kelen di mototigiw fɛnɛ ma donc n'u bɛ moto boli vraiment u k'a kɛ ni basigi ye n y'a fɔ cogo min denmisɛnninw de ka ca u bɛ taa selimafow la donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ a fɔ mansaw fɛnɛ ye vraiment u k'u hakili to denmisɛnninw na barisa c'est vrai an bɛ siraba kan kasarako kuma de la mais o fɛnɛ ta kɔfɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka denmisɛnninw sɔrɔ barisa an y'a jateminɛ k'a fɔ denmisɛnninw sisan u bɛ taa yɔrɔ janw na donc a dɔw bɛ se ka tunu yɛrɛ sanjan na a fɔra yɛrɛ ko denmisɛnnin dɔw donna garage kɔnɔ ayiwa bɛɛ b'a dɔn o bangera ni kasara min ye donc vraiment an bɛ duwawu de kɛ ala ka ni seli kuncɛ ko ɲuman d'an ma donc o message de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye Mali assurance bɛɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ ma comité de compagnie d'assurance du Mali ayiwa an bɛ ala tanu comité de compagnie d'assurance du Mali n'o ye Mali assurance bɛɛ jɛkulu ye an bɛ se k'a fɔ ayiwa an bɛ hakilina ye kelen bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ vraiment o sabatilen b'an an ka kulu kɔnɔ donc kulu in a jɔkun yɛrɛ min ye ka assurance ladɔnniya an ka jamana kɔnɔ barisa jatew y'a jira k'a fɔ assurance a dɔnnen tɛ n'an ye mobili yɛrɛ assurance ta mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a ta de barisa a bɛ fɔ ko wajibi don donc n'a assurance t'i bolo polisiw yɛrɛ bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'i ka mobili bila fourrière la bon caman b'a faamuya ten tɔ de alors que jɔyɔrɔba de bɛ assurance la donc an ka jɛkulu in a jɔnsenba dɔ ye ka vraiment ka sensibilisation kɛ pour que mɔgɔw ka assurance vraiment ka a nafa ye voilà donc an bɛ se k'a fɔ vraiment o baara in kɔni an nimisi wasalen don an bɛ yɔrɔ min na i ko bi barisa n y'a fɔ cogo min an bɛ to ka tɛmɛ jabaraninw la ka assurance ɲɛfɔli kɛ bon an ni polisiw fɛnɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma b'an n'u cɛ pour que vraiment olu fɛnɛ ka se k'an ka baara nafa ye donc ani kiri mɔgɔw fɛnɛ barisa ala k'an kisi ni a bɛ fɔ min ma contentieux c'est-à-dire que ni kasaraw kɛra sisan an kan ka musaka sara minnu ye n'u ma jɛ ni an ye hakɛ min fɔ n'u ma jɛ n'o ye donc u bɛ se ka taa kiri la donc juge minnu bɛ décision rendre donc olu fɛnɛ f'u ka assurance ta fan de dɔn pour que u ka assurance sariya dɔn donc vraiment an n'olu fɛnɛ bɛɛ bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn la pour que vraiment assurance ka se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ donc n bɛ se k'a fɔ vraiment olu baara ninnu quand même taaɲɛ b'a la an bɛ yɔrɔ min na ko bibi in na mais o kɔrɔ tɛ ko caman tɛ kɔ dɛ caman bɛ kɔ parce que n'an y'a jateminɛ halisa an ka jamana in assurance taabolo kan an bɛ jamana caman kɔfɛ voilà donc an kɔni an cɛsirilen don pour que ka se ka o retard ninnu rattraper. an bɛ sunkalo min na ka dugawu kɛ ala ka sunkalo in ala ka a timɛ ko ɲuman d'an ma ala ka an ka dugawu bɛɛ labi ala ka jamana in tanga ala ka jamana in ɲuman bɔ gɛlɛya fɛn b'an ka yarabi ala k'an nɔgɔya bana jugu bɛ diɲɛ kɔnɔ bibi in na ala ka fiɲɛ jugu ta ka bɔ an kan ala ka Mali sankɔrɔta ala ka Mali yiriwa halisa ala ka Mali lakana an bɛ Mali min dɔn Mali min ka d'an ye ala ka o lasegin an ma ala ko k'a k'ala kosɔn c'est vrai que san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin période ninnu na comme a bɛ bɛn ni seliw ni fɛnw ye kasaraw ka ca an bɛ wele lakan an ye wele min lase san tɔ la an b'o wele kelen de lase ɲinan tuguni wele lakan wele fɔlɔ bɛ taga o bɛ ɲɛsin bolimafɛntigiw ma mobilitigiw ni mototigiw
fɛn fɔlɔ ye min ye hali ni assurance bɛ mobili la hali n'a sɔrɔ mobili papier bɛ dafalen n'a sɔrɔ mobili ka ɲi u ka boli ni hakili ye u ka boli dɔɔni dɔɔni ka boli nɛmɛ parce que n'i bolila nɛmɛ i b'i yɛrɛ lakana i bɛ mɔgɔ wɛrɛw fana lakana parce que nɛgɛmafɛn don a bɛ k'i kɔnɔ k'i a contrôle b'i bolo mais en un rien i bɛ se ka maîtrise perdue n'o dun kɛra a bɛ kɛ kasara ye mɔgɔ bɛ se ka bana mɔgɔ ni yɛrɛ bɛ se ka to a la Ala k'an kisi donc o wele fɔlɔ bɛ yen nɔ ka ɲɛsin bolimafɛntigiw ma u ka boli ni hakili ye u ka boli fana ka règle respecter parce que dugu kɔnɔnaw la vitesse réglementée lenw bɛ yen stop bɛ yɔrɔw la fɛn caman bɛ yen nɔ pour que ka mɔgɔw lakana k'u yɛrɛ lakana donc u ka boli ka règle respecter parce que règle min kɛra c'est pas pour que ka mɔgɔw tɔɔrɔ mais c'est pour que ka mɔgɔw lakana c'est pour que ka kasaraw dɔgɔya filanan fana min an bɛ min lase senamatigiw ni mɔgɔ wɛrɛw ma mɔgɔw k'u hakili to denmisɛnninw na parce que période na denmisɛnnin caman bɛ bɔ souvent somɔgɔw t'a kalama u k'u hakili to denmisɛnninw na pour que k'u lakana cogo min kasara ma parce que denmisɛnnin kelen mana fatu bi o ye perte ba ye somɔgɔw bolo o ye perte ba ye jamana fana bolo parce que avenir la Ala de tun b'a dɔn a tun bɛ se ka kɛ mɔgɔ sugu min a tun bɛ se ka min lase jamana ma donc an bɛ o ɲini mɔgɔw fana fɛ mɔgɔw k'u lakana u ka denmisɛnninw lakana n'an bɛ siraw tigɛ an kɛra mɔgɔkɔrɔba an kɛra denmisɛnnin ye an ka sira tigɛ parce que sira tigɛ fana règle de b'a la ou bien n'an yɛrɛ dɛsɛra an kana maloya k'an ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma min bɛ se k'an dɛmɛ ka sira tigɛ ou bien ni fangatigiw bɛ polisiw ni fɛnw bɛ yen k'an ɲɛsin olu ma olu b'an dɛmɛ ka sira tigɛ an yɛrɛ bɛ tilen k'o ye dugu kɔnɔ ni mɔgɔ dɔw kɔnɔna gɛnna sira tigɛ polisiw yɛrɛ bɛ wuli ka na ka sira la ka bolifɛntigiw lajɔ pour que u ka tɛmɛ donc an b'o de welewelekan lase mɔgɔw ma bolifɛntigiw ma ani usagers ma an ka ɲɔgɔn lakana an ka règle respecter an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la an bɛɛ ka bɔ b'o de la kɛnɛya bɛ assurance la bon kɛnɛya bɛ assurance la filanan fana min c'est que c'est vrai qu'aujourd'hui banajugu bɛ diɲɛ kɔnɔ o kɛlen ka activité économique ralenti donc a kɛra cogo o cogo assurance b'o ralentissement ressenti c'est vrai que san daminɛna ni fanga min ye bon banajugu in kow daminɛnen baara tɛ kɛ san fɛn caman jɔlen don fɛn caman datugunen don donc an fana b'a ressenti k'a fɔ vraiment an ka activité ralentilen don mais o t'an bali ka baara kɛ halisa k'an cɛsiri halisa parce que c'est vrai que activité mana ralenti o fana kan ka kɛ occasion de y'an bolo ka opportunité wɛrɛw ɲini peut-être ka miiri produit wɛrɛw kan ka miiri fɛn wɛrɛw kan an tun tɛ minnu kɛ pour que ka an bɛ se ka taa ɲɛ tɔgɔ na parce que il faut pas que an ka arrêter il faut pas que baara fana ka jɔ il faut pas que kow ka segin kɔ donc an b'a kan an bɛ baaraw la an bɛ miiriw la an bɛ ka fɛn caman baara wɛrɛw bolo sigi sen kan donc n'Ala sɔnna on espère que les choses vont rentrer dans l'ordre même si on sait que vraiment bana in digira activité économique la diɲɛ kɔnɔ a digira activité économique la Mali in na yan. Ok, an ni ce ka nanali la an b'a fɔ fɔlɔ auzu bilahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ka masalaw tara fo ka barikada ale min ye bidon yira an na tuguni an tɛ se ka fɔli la ka sɔrɔ an ka cɛya tɛ foyi tɛ san o san tɛmɛnen bɛ kɛ dɔw ɲɛna san kura ta o t'olu sɔrɔ yen n'a ye an minnu dɔn a garisɛgɛ la ka k'an ɲɛna an kan ka a fɔ ka barikada ka sɔli an kuntigi kan sɔrɔla Mamadu Rasul ka foli lase an bangebagaw ma olu mun y'an sababu ye alhamdulilahi rabil alamin ka foli lase an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma welekan bɛ yen tuguni k'a fɔ min ye circulation taacogo la événement donya ninnu fɛ i n'a fɔ selidon ninnu c'est toujours ka ɲɔgɔn hakili lajigin dɔrɔn sisan ko an ka denmisɛnnin kunda u k'u hakili to u yɛrɛ la u bolo dusumakasi ye u bangebagaw ma fɛti kana kɛ dusumakami ye u bangebagaw ma fɛti laɲini t'o ye an bɛ se ka fɛti kɛ ka wasa k'a sɔrɔ an ma dantɛmɛko kɛ dantɛmɛko min bɛ se ka dankari kɛ an ka adamadenyaw la donc ka welewelekan na se dɔrɔn sisan ko an ka denmisɛnninlamɔgɔw olu ye Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛti nin u ka kɛ hakili la k'a kɛ cogoya la min tɛ na ni
kasara ye bolifɛn boliko ninnu na a tɔw sira fɛ min tɛ na ni kasara ye u yɛrɛ ma wa hali u yɛrɛ kasarakɛtɔw a bɛ se ka kasara lase mɔgɔ wɛrɛw fana ma fu donc an bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana mago tɛ o la fewu an ka jamana mago bɛ a denw na pour que a la baara de n'o o bɔra yen ka samafolo lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ mali bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn halisa a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn dugawu caman bɛ ka kɛ la laɲini caman bɛ kɛ la mais ne hakili la wagati dɔ sera an k'an yɛrɛ ɲininka dɔn mun na kow tɛ yɛlɛma n kɔni bɛ dɔ fɔ ka d'a kan n tɛ wajulikɛla ye n tɛ dɔnnibaga ye mais n kɔni b'a dɔn bonya tɛ jamana o jamana min kɔnɔ ala tɛ nagasi wuli ka bɔ a jamana kan abadan jamanadenw an ka bonya la segin jamana kɔnɔ fanga ni bonya ka kan an ka fanga bonya ko mana gɛlɛya jamanaden ni fanga tɛ cogo cogo jamanaden bɛ se k'a ka laɲini kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔya ma cogoya dɔ ye jamanadenw an ka mɔgɔbaw bonya mɔgɔbalagosi a tɛ kɛ dugukolo mɛtiri kare kelen si kan k'a fɔ ko ala tɛ o jamana nagasi ala tɛ jamana bɔ nagasi kɔnɔ abadan ni mɔgɔba dɔgɔya ni a bɛ an ka togo kɔnɔ n'o bɔra yen ne ma dala ni kota ko bɛ réseaux sociaux kan Mali kɔnɔ ka tɛmɛ sigida kan diɲɛ kɔnɔ réseaux sociaux kan jamana wɛrɛ min kɔnɔ ne ma dala n'a a bɛ diɲɛ kɔnɔ donc ça pour que k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan karamɔgɔbaw n'u ka duwawu ani dɔnnibaga tɔw n'u bɛɛ ka laɲini cogoyaw bɛɛ o min bɛ ka kɛ k'a fɔ ko halisa a tɛ nɔgɔya fo dɔ bɛ fara a kan toujours ka taa fɛ an k'an kɔfilɛ dɔɔni ka danbe tacogo fara a kan o taasira ninnu fɛ ne ka sanbɛ foli ɲina min bɛ n dusukun na k'a fɔ malidenw ye ka da o kan o ye an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ n'o kɛra an ka laɲiniw ala b'a sabati an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi principalement gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan a bɛ ta ka bɔ a kan tuguni donc an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka foli di maliden bɛɛ lajɛlen ma sisan ni ala kɛ halisa hɛrɛ san ye ala ka kɛ kɛnɛya san ye bana jugu min b'an kan ni o ye coronavirus nin ye a bɛ ɲɔni ka ta ka bɔ an kan cogoya min na ala k'a ta ka bɔ an ka jamana kan ala k'a ta ka bɔ dunuya bɛɛ lajɛlen kan ala ka hakiliw kɛ kelen ye halisa sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an ka jamana nin kɔnɔ ala k'an bɛn kelen ma essentiel la parce que adamadenw tɛ se ka bɛn kelen ma ko bɛɛ la abadan mais kobaw mun bɛ jamana jɔ sinsin ne bɛ dugawu kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ala ka maliden bɛɛ lajɛlen bɛn olu kobaw ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o de la an ka jamana bɛ taa ɲɛ k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ma sanbɛ san wɛrɛ ka ala ka a yira na tuguni kɛnɛya la k'a yira na hɛrɛ la an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka foli lase ɲɔgɔn ma ka hakili lajigin lase ɲɔgɔn ma. Hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ nin welewelemada kan ninnu na a bɛna kɛ sababu ye aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la an ka jate la seli wagati ninnu na accident bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka d'a kan bamananw kumadɔnnaw y'a yira k'a fɔ ko maa kunnandi de bɛ welewelemada kan mɛn o la bi an ye nin de sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu